أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. أما بعد أن كلا تغني ستي على فكان كسر الشيطان تورما وكف عما سيسني ستي على تويمي يكو دمنا نبي كولابا وكف عم يصلي محمد مصطفى كانوا يكشلي نما بكلا كجدي أكان kabela jele funi al-islamiyya fuli no de assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah mi ala tanu suma alhamdulillah mi singala tanu alhamdulillah rabbil alamin ami ala tanu ka ala barkada ni tan sigi ko folo ni tan sigi ko tana ni tan sigi ko kemena ye o konna na ambe anfleli kala bela jele fu ka bela jele barkada ina fo kalo temene anya fo chigomina ango bi ni ala sonama kalo juma laba ambe kurane kalanba kɛ an filɛ nin novembre kalo min na o juma laban ye bi ye ka bɛn le 26 11 mois 2021 le 26 11 mois 2021 an benale ya kuranɛ kalan kɛ minnu y'u tɔgɔ d'an ma ka dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye caman y'i seko kɛ i n'a fɔ caman ma se k'i seko kɛ cogo min na mais hali sisan da yɛlɛlen don bɛɛ ye fɛn fɛn bɛ fɛ ka don kuranɛ kalan in na ni ala ka jɛ ye o la yani an ka don kɔnɔna na minnu y'u tɔgɔ di ko ka dugawu kɛ kuranɛ kalan na ni ala sɔnna a ma an bɛna olu tɔgɔ kalan kelen kelen an bɛ sɔrɔ ka kuranɛ kalan ni a bɛɛ ka hami ye o la an balimamuso bi ye le 26 11 mois 2021 ka bɛn vendredi ma an bɛna kuranɛ ka minnu tɔgɔ di kan ka dugawu k'u ye an bɛn'u tɔgɔ kalan Ture Fatumata ni ala ka jɛ an bɛ dugawu k'a ye bi a ka haminakow la an bɛ Kayira an bɛ dugawu k'a ye Adama Tarawele an bɛ dugawu k'a ye Mande Aruna an bɛ dugawu k'a ye Bamba Sulemani an bɛ dugawu k'a ye Amadu Kante an bɛ dugawu k'a ye Kindo Lasina an bɛ dugawu k'a ye Tarawele Yaya an bɛ dugawu k'a ye Saga Sangare an bɛ dugawu k'a ye Bintu Balo an bɛ dugawu k'a ye Karamɔgɔ Jabate an bɛ dugawu k'o ye Basani Fani an bɛ dugawu k'o ye Laya Tesuge ale ni Abdulayi Kɔrɔna Kulubali an bɛ dugawu k'a ye a ye bala an ka musokɔrɔba n'o ye Madame Ture ye an bɛ dugawu k'a ye Ameriki jamana kan Saɲɔ Ibrahima an bɛ dugawu k'a ye ka bɔ Côte d'Ivoire Kondogo Modesta Côte d'Ivoire Abdoulaye Konate Côte d'Ivoire Suleiman Touré Côte d'Ivoire Zakwan ka bɔ Dubai Daye Zakaria ka bɔ Burkina Bamba Suleiman ka bɔ Côte d'Ivoire Muhammadu Diallo ka bɔ Maroc Suleiman Raba ka bɔ Burkina Ousmane Djeneba Tembele ka bɔ Burkina Mawa Fane Mali o kɔfɛ Drissa Traoré Côte d'Ivoire Yakuba Sioli Côte d'Ivoire Mohamed Traoré Côte d'Ivoire Oumar Sidibé ka bɔ Faransi Mohamed Kasser Amérique Diko Modibo Côte d'Ivoire Cheikh Dioné Mauritanie Basika Diarra Côte d'Ivoire Zumba Sulemana ka bɔ Gabon Youssouf Tchema Côte d'Ivoire Yuge Samassa ni ala ka jɛ ka bɔ Mali la yan Ibrahim Tabsoba Côte d'Ivoire Bansé Alizeta Gabon Moussa Koroma Côte d'Ivoire Beno Sidibé Côte d'Ivoire Bakari Sogodogo Côte d'Ivoire Ahmed Mohamed Côte d'Ivoire Suleiman Samasekou Mali Yassa Sissé France Ahmed Toukoura France Moumin Li Italie Abdoulaye Togo
Mali Lassina Drabo Mali Seydou Diallo France Fane Nuhu Côte d'Ivoire Mado Berté Côte d'Ivoire Samnou Seydou Burkina Karim Tungara Italie et Amadou Sall Italie Yakuba Chemogo Kabor Niger Abaguro Bokar Sangare Mali Abokar Sidiki Bagaga Burkina Yusuf Doumbia Côte d'Ivoire Bari Moussa Côte d'Ivoire Zakaria Koulibaly Mali Adama Togola Maroc Bourema Berté Côte d'Ivoire Mamadou Bamba Dubaï Suleiman Hassan Niger Warma Soumaïla Mali Daba Sabtina Côte d'Ivoire Mariam Touré Mali Nou Assita Côte d'Ivoire Soare Fofana Côte d'Ivoire Yusuf Bello Mali mais c'est un Burkinabé Alidou Komparé Côte d'Ivoire Mamadou Bari Burkina Abdul Samad Côte d'Ivoire Mohamed Keita Côte d'Ivoire Lassina Karja Côte d'Ivoire Ningoko ga togoto Gilola Kabo Italie mais atigi yɛrɛ b'a yɛrɛ dɔn ka bɔ Italie kɔni Yaya Kumbo Côte d'Ivoire Alfadi Yusuf Maïga Maroc Samba Sekou Algérie Konate Adama Côte d'Ivoire Bidrago Solo Côte d'Ivoire Traoré Lassina Côte d'Ivoire Gou ni tɔgɔ ka gɛlɛn dɛ ko Gou Gomboge Arsene n'a yɛrɛ y'a tɔgɔ mɛn a na yɛlɛ sa Gou Gomboge Arsene ka bɔ Côte d'Ivoire ani Alpha Sissoco Côte d'Ivoire et Gwanfa Jara et 242 ma se ka jamana in dɔn kosɛbɛ ten 242 ale b'o jamana kan Bamba Zumana Côte d'Ivoire Yoro Boire France ani Assimi Damango Mali ni ala ka jɛ ye ninnu de y'u tɔgɔ di ko ka dugawu k'u ye bi jumadonya ba in na wa i b'a la kɔlɔsi don o don dɔ de bɛ ka fara jama kan ka taa don o don dɔ de bɛ ka fara jama kan ka taa o b'a yira k'a fɔ fɛn min don a bɛ ka nɔ bɔ m'a dɔn n'a ye faamu nɔbɔ in kɔrɔ tɛ ko an ka taa mɔgɔw bila kalan na o tɛ n bɛ segin a kan tuguni ne bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bila kuranɛ kalan na yan ninnu bɛɛ ye maa ɲumanw de ye mɔgɔ minnu don sigida la bɛɛ b'u dɔn mɔgɔ kalite minnu dɔn ne tɛ mɔgɔ kalite bɛɛ wele k'a na kuranɛ kalan na parce que maa min bɛ kuranɛ kalan il faut que kuranɛ dɔ ka ye o tigi yɛrɛ la n'o ye kuranɛ yɛrɛ comportement dɔ ye i m'a faamu n'i ye jama wele k'a na kuranɛ kalan a bɛ se ka kɛ maa dɔ de kosɔn ala bɛna dugu in jaabi an bɛ ka kuranɛ in kalan ne de kɔni y'a sababu ye ne b'a organiser la mais n'i y'a dugu bɛ ka jaabi a bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ kama tɛ mɔgɔw yɛrɛ dɔw bɛ sɔrɔ anw cɛla yan an ka jate tɛ maa min yɛrɛ kan i bɛ taa sɔrɔ o de kama ala bɛ k'an ka dugu jaabi k'an ka laɲiniw sabati o la an ye mɔgɔ fɛn fɛn tɔgɔ wele sisan min y'a seko kɛ o ani ala camancɛ la o b'a dɔn min m'a seko kɛ o ni ala camancɛ la o b'a dɔn an bɛ nalen kuranɛ kalan bi juma in na ka dugawu kɛ bɛɛ ye o kɔfɛ an yɛrɛ ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka gouvernement n'o ye transition président ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye an bɛ dugawu belebeleba ta k'a ɲɛsin a ma yarabi a bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ dogo la ani bange la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kisi o ma a bɛ fɛn o fɛn la nata hɛrɛ la jamana in ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'o sira telimanw dayɛlɛ a ye k'a ka baara nɔgɔya a ye ni sago jugu sago an b'a ɲini ala fɛ ala k'a sago di a ma an b'a ɲini ala fɛ ni maa o maa ko k'i bɛna an ka président senkɔrɔma cɛ ni maa o maa ko k'i bɛna ŋaniya juguya ɲɛsin an ka président ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'i jigi fɛn kɔrɔ min b'i ɲinɛ an ka président kɔ ala k'i jigi ala ka koda kan min b'i ɲinɛ an ka président kɔ o la mɔgɔw k'a dɔn jamanatigi n'a fɔra ko jamanatigi a b'i n'a fɔ dutigi
ni dutigi ye tɔɔrɔ sɔrɔ duden bɛɛ b'a santi an bɛ don min na komi bi an t'a fɛ tɔɔrɔ misikɛri sarati ka se an ka président ma n'o ye transition président ye n'o ye Asimi Goyita ye a n'a ka gouvernement an b'a ɲini Ala fɛ jamana in gɛlɛya fɛn fɛn b'a kɔnɔ anw tɛ dɛ an b'an dama kasi ni Ala de ye ani bi jumadonya b'a ka kuranɛ kalan ka tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ka ɲɔni ka bɔ yen tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ka a tɔɔrɔ bɛɛ ɲɔni ka bɔ yen ka Mali kɛ a yɛrɛ sago ye ka Mali kɛ maliyɛnw sago ye Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye Ala ka Mali bonya Ala ka barika don Mali la Ala ka maliyɛndenw don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i n'a fɔ kuranɛ y'a fɔ cogo min na ne wa tasmi bihablillahi jami'an ye wala tafaraku an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen haminako nɔgɔya nin wagati in kɔnɔna na a bɛ fɔ ninnu wagatiw de ma ko wagati min ka gɛlɛn wagati min ka gɛlɛn o de ye cɛsiri kuma ye an filɛ wagati min na o ye wagati gɛlɛnman de ye jamana kɔnɔ nin wagati gɛlɛnman in kɔnɔna na jamanaden bɛɛ de kan k'i yɛrɛ sacrifier ka an ka président n'o ye Asimi Goyita ye k'a soutenir walahi an ka maliyɛn nafolotigiba minnu bɛ jamana kɔfɛ diɲɛ fan o fan ni wariw dadalen don u bolo banki kɔnɔ an b'a ɲini u fɛ faso kanu kama k'u ka wariw labɔ k'a di masakɛw ma u k'a kɛ ka jamana in dɛmɛ an b'o wagati de la i n'a fɔ bi o la an ko o waritigi dɔw an bɛna dɔw ta u tɔgɔ ma an bɛ dugawu kɛ o fana ye u ka kɔnɔna jɛya la an t'i dɔn an t'i fa dɔn an t'i ba dɔn mɛ n'i y'a kɛ jamana in ye an kɔni an seko ye dugawu min ye an b'o k'i ye Ala kira ko ten ko faso kanu ye limaniya de ye an bɛ an balimakɛ fo a ka faso kanu na ani fantan dɛmɛ na n'o ye Mama Layi b'a dɔn maa caman y'a tɔgɔ mɛn a bɛ k'a seko kɛ maa m'a dɛmɛ k'a ka nafolo ɲini dɛ n'a y'a diya de a b'a di n'a y'a diya a t'a di c'est pas forcé mais a bɛ k'a kɛ Ala de kama ani faso kanu an bɛ Mama Layi fo